ye sibiri baara tɛ kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan o kɔni ye laada ye sibiri o sibiri o ye don ye don min ye lafiɲɛ bɔ don ye k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se kunungo juma ma kunnafoni minnu n'o fasirila n'an ye laseli kɛ o la don kibaru kɛnɛ kan radio Nieta y'a kanu ka don kibaruyaw k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o la kumaba dɔw ka dɔgɔkun kibaru kɛrɛnkɛrɛn min ni a bɛ tali kɛ kibaru kolo kumabaw kan minnu ni a ye dugu labɔ o kunnafoni dɔw bɛ taa k'olu lase o don de bi ye kunnafoni ye fɛn ye fɛn min a tɔnɔ de ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲala Mali bɛ dako min kan bi Mali ni kunnafoni jɔnjɔn bɛrɛ kunnafoni jati kunnafoni min ni dalu bɛ a la kibaruya minnu bɛ taa sunkɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jamanadenw bɔ kunbana Mali kɔrɔ Mali tilebi Mali bani ani Mali baba Malidenw bɛ diɲɛ fan o fan fɛ ka fɛn fɔ olu ye u bɛ faamuyali sɔrɔ kibaruya minnu na n'o bɛ bɔ jamana marabaw yɔrɔ ka se jamanadenw ma n'o yɛrɛ bɛ bɔ jamanadenw yɔrɔ ka faamaw sɛgɛrɛ Malidenw ka bɔ ɲɔgɔn kibaruya kalama kunpan ka bɔ Malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kunnafoni de sigira n'an k'o ma ko don kibaru nka sibiri fɛ kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen o ye dɔgɔkun kibaruya ye radio minnu bɛ yen n'o ye radio Nieta caɲɛw ye da tɛ se ka se a bɛɛ lajɛlen ma radio kɔnɔcɛ kɔnɔbugu radio Manjura Tuba ninnu ye radio minnu kabili radio Nieta dayɛlɛla fo ka se bi ma Manjura bɛ o radio la radio Danbe Tuba radio Danbe Kiba radio Befo International Banankoro radio Siniɲɛsigi Sigaso radio Kiliɲa Mopti radio Kodonso Kayi radio Wagadugu Tuba radio Lafiya Tombouctou radio Kolomba Fana radio Koton Kucala Yanfoyilakaw ka radio Jamajigi Kucala radio Dambe Jombu Jalani radio Yereko Nalebe 106 communes La Voix de Selengue radio La Voix de Selengue radio Daka Mopti radio Faso Kanu Banamba radio Badenya Banamba radio Benkan Kirwani radio Teria Nyena Sigaso radio Dambe Kremis Nalebe Yelimanefe radio Dambe Jafunu Kersinyane Nalebe Kaife radio Kamba FM Bajangara radio Jigia Kumakan Bla radio J Dugu Nalebe Beleko radio Buriko Nalebe Sirakoro Kitafe Kafara Kaimara radio amba fo dugu minnu ma ko Marakadugu o radio ninnu bɛɛ lajɛlen haka ja sankaw ka radio ni kosa in na n'an y'a kanu ka baara ɲɔgɔnya kɛ n'olu ye ka fara ninnu kan Segu kala kɔnɔna radio minnu n'olu bɛ jamana kɔ kan i n'a fɔ États-Unis Malidenw sigilen don y'u tɔgɔla radio dɔ dayɛlɛ o radio fana bɛ yen o bɛɛ radio Nieta ka kunnafoni ninnu lase Maliden minnu sigin bɛ diɲɛ fan o fan fɛ radio Nieta a ye kunnafoni bila sigi dɔ dayɛlɛ ni an b'i lasɔrɔ o la i m'a kɛ diɲɛ fan o fan fɛ o siratigɛ la sa Maliden minnu bɛ l'Europe jamana kan k'a daminɛ Espagne n'o ye Europe donda ye ka taa Italie ka taa Allemagne ka se France Europe dugu o dugu bɛ yen ni bɛ yen i bɛ radio Nieta sɔrɔ i mana kɛ l'Américain gu o sigiba ye i bɛ radio Nieta sɔrɔ arabu jamanaw fo ka se chinois ni japonais ka jamana kan i bɛ radio Nieta sɔrɔ dabɔkun kelen min bɛ kunnafoni na radio Nieta bolo o ye ka kunnafoni bɔ
sigi kono sigi mun baraw kono baram da shwalendo ka ke fenyi nda yelelindo jamana denw bɛ se ka bɔ kunbana cogo min bisibiri dunya bɔgɔ furancɛ in kɔnɔ kibaruya min bɛ yen n'o ye jamanaw labɔ ni maa min b'a fɛ ka radio ɲɛtaa sɔrɔ internet san www.radioɲɛtaa.net bisibiri dunya na an baden cɛ muso maakɔrɔba ni denmisɛn k'a daminɛ an ka duguba kɔnɔ yan n'o ye Bamakɔ ye ka se Mali togoda dugu sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Kayi, Kulukɔrɔ, Sikaso, Segu, Mopti, Gao, Tombouctou ani Kidal an baden balimaw an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru n'o ye bi tarata donya juin kalo tile 8 a kibaruya ye u bɛ daminɛ ni fɛn min ye bi o de ye Colonel Asimi Goita a sigira jamanakuntigiya la kunungo o jamanakuntigiya o ye fangalatɛmɛ jamanakuntigiya ye wala don latɛmɛ jamanakuntigiya n'a y'an diya fana an b'a fɔ furancɛ fanga o furancɛ fanga ye fanga sugu jumɛn ye jamanadenw olu de kan ka jamanakuntigi sigi n'o y'o yɛrɛ ni dongo jamanakuntigi ye o bɛ sigi jamanadenw u ka bɔli kɔfɛ ka taa masugandi k'o sigi fanga na tubabu b'a fɔ de ma ko élection présidentielle laada ye min fɔ jamana yɛrɛ dantigɛli a n'a sigi kan o sariya sun n'o ye constitution ye o de y'a jira k'a fɔ maa tɛ sigi cogo foyi la fo n'a kɛra jamanadenw ka masugandili sigi ye nka o ye tuma min hali n'u ma pereperelatigɛ jamanadenw ka masugandili o de bi kɛ nka komi Ibrahim Bokar Keita de tun sugandira ka san 5 fɔlɔ k'a sigi fanga na o kɛra jamanadenw ka sugandili kɔfɛ san 5 filanan i n'a fɔ diɲɛ kelen don n'o ye an ka jamana yɛrɛ a sariyaw fɛ ni sigira ka san 5 kɛ n'o san 5 kɛra fori fɛn ye o tuma i bɛ se k'a ɲini tuguni san 5 wɛrɛ o san 5 fanga sigi min kɛra a kɛra gɛlɛyaba de kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛɛ o kalama nka Ibrahim Bokar Keita nana sigi tuguni o san 5 filanan min n'a tun bɛ o jamana mara la a nana kɛ gɛlɛya ye fo jamanaden dɔw olu wulila ka fara ɲɔgɔn kan juin kalo tile 5 k'olu ye jamana kanubaw ani jamana kumabodenw olu ka fara ɲɔgɔn kan k'u se anu fanga n'u ka dabali bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min u bɛ se ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ olu ka fɔcogo la u tun ka fɔcogo la ni Ibrahim Bokar Keita tun tora fanga in na Mali laban tun bɛna dafiri u fɛ o dafiri ɲɛsiranya de y'a to olu nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Ibrahim Bokar Keita ka jamana maracogo a maɲi u y'a fɔ a ye fɔlɔ ko a ka yɛlɛma don jamana maracogo la o jamana maracogo ninnu minnu n'o o kɛra sabu ye kabili IBK ye fanga ta jamana in nana bila lahalaya dɔw kɔnɔ o lahalaya ninnu ko n'olu tora sen na tuma dɔ la jamana in laban a bɛ dakolon ci ka filenkolon ci olu ka wuli ka dɔ de nana wolo gɛlɛyabaw la Ibrahim Bokar Keita ka fanga in sɛbɛkɔrɔ nana folokotɔ diɲɛ don o don dɔ bi fara jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ kan a kɛra i n'a fɔ IBK ka fanga laban a dɛsɛra tuma min ni sɔrɔdasiw nana ye k'a fɔ waati sera olu yɛrɛw fana ka bɔ olu de nana ka IBK ka fanga in paro o sira de la sa jamana bɛ boli cogo min na u nana u bɔjɔ olu nana u karaba k'a fɔ k'u bɛ fanga sigi fanga min ye olu ka fanga sigilen ye nka bɛɛ y'a dɔn petu k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu jagɛlɛya y'u sɔrɔ hali dɔɔni n'o tɛ ka jamana to a boli sira ɲuman kan hali n'i ye sɔrɔdasi sara k'a bolo fila fa sanu na jagɛlɛya yɛrɛ t'i sɔrɔ a ka farinya yɛrɛ t'a to fiyewu a bɛ se ka fanga minɛ sabu jamana sariya n'o ye dantigɛli ni sigikan sariya sun ye u y'o kɔn k'o bali k'a fɔ kojugu tɛ jamana kɔnɔ ni ɲɛfɔcogo b'o la ni bɛncogo b'o la ka sago fanga pɔrɔni fɛ sɔrɔdasiw fɛ nka a laban kɛra o ye sabu a kɛra i n'a fɔ jamana in a fanga tun folokotora ka se hakɛ dɔ ma komi
ibeka ka fanga tun mafiyara ka mafiya ka se hakela hakemi ma shi tun de sran fanga yin tuguni o de senfɛ sa sɔrɔlasi ninnu nana fanga in baro n'u fɛ waati min u tun b'a fɛ k'a kɛ sɔrɔlasi karaba fanga sigilen ye diɲɛ bɛ taabolo ni tasira minnu kan sisan hali mali yɛrɛ lahalaw ye min ye o ti bɛn a nana wajibiya o sɔrɔlasi ninnu ma u ka lajɛ cogo dɔ la u bɛ se ka labɛn kɛ labɛn min fanga bɛ se ka sigi fanga min ni jamana in bɛna mara n'o fanga ye nka min ɲɛ fɛn min kɔ Mali ani duniya jamanaw olu ma sɔn u tɛ sɔn fɛn min ma o ye sɔrɔlasi fanga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamanaw kɔnɔ jamana minnu ye sendan jamanaw ye i n'a fɔ an faso Mali jamana in a t'a yɛrɛ bolo jamana in a mara se tɛ Mali yɛrɛ ye Mali bɛ magwɛn setigi jamanaw fɛ o jamana ninnu ani farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw olu de nana sɔrɔlasi ninnu karaba ka f'u ye sɔrɔlasi ni fanga mara man kan nka komi a ko kɛra nin cogo la a bɛ wajibiya u kan u ka jamanadenw tɔw da don jamana mara la minnu tɛ sɔrɔlasi ye o de nana kɛ sabu ye bandaw n'ale tun ye sɔrɔlasi kɔrɔ ye a tun b'a ka foro la u taara a nɔfɛ ka na jamanakuntigiya d'a ma min ye sɔrɔlasi ninnu yɛrɛw ye u ka ŋana u ka ko ɲɛmɔgɔ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o ye Asimi Goyita ye u tun ye Asimi Goyita sugandi ka kɛ bandaw ka danga ye u ye wele bila Muktar Wade ma o fana nana kɛ jamana marabaaw n'o ye gouvernement ye olu ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye furancɛ fanga in sigira nin sigi cogo la an tɛna segin nin ko in bɛɛ lajɛlen ka sabu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dugubaw ani dugumisɛnw kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan tuma dɔ la a bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko ninnu kalama Asimu ninnu nana sigi tuma min bandaw ye jamanakuntigi ale a ka danga ye Muktar Wade ye jamana marabaaw olu ka ɲɛmɔgɔ ye san 1 ni kalo 6 de tun dira o san 1 ni kalo 6 kalo 9 nana kɛ jamana tɛ taa ko a tɛ taa ɲɛ mɔɔw yɛrɛ kɔni ka fɔli la komi anw da ko joona cɛ nka min bɛ faso in kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a fɔra minnu kan ka jamana mara san 1 ni kalo 6 n'a fɔra ka fɔ kalo 9 tɛmɛna laɲini ye fɛn o fɛn ye min b'a to jamana in a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ ka sugandili kɛ ka jamana kuntigi sigi n'o ye maliden yɛrɛw ka maa sugandilen k'o sigi o baara ma ɲɛ sɔrɔ fiyewu gɛlɛyaw de kɔfɛ sa a nana wajibiya wala a nana ye bandaw fɛ a ka jamana marabulon n'o ye gouvernement ye k'o ci nka a y'o cili min kɛ min y'o ɲɛmɔgɔ ye a tilala k'u wele cogo kura la tuguni ka segin ka danaya lakɔrɔya o kan k'u wele ko kana jamana marakulu kura sigi n'o ye gouvernement ye o sigili de senfɛ a nana ye ka fɔ sɔrɔlasi minnu bɛ yen n'olu kɛra jamana fanga minɛbaga ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ye k'a paro a folokotolen kɔfɛ k'olu ka maa dɔw bɛ yen a ye bandaw ni Muktar Wade u ma sɔn ka olu ta u yɛrɛw ka fɔ cogo la an tɛna segin nin kuma in kan sabu Asimu yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ kunungo donkibaru kɛnɛ kan a nana kɛ i n'a fɔ a ka bandaw ka baara kɛcogo a bɛ ɲini ka sɔrɔlasi yɛrɛ damaw ɲɔgɔn kɔrɔ fo a tun bɛna kɛ bɛnbaliya wale dɔw ye ka mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ka i bɛ k'a ka fanga in paro n'a fɔra k'a fɔ o mɔgɔ dɔw sen bɔra fanga na kɛcogo min n'a ma kɛ ni bɛn ye o de nana kɛ wajibi ye sa o Asimi Goyita kɛlɛ in a n'a jɛɲɔgɔnw a n'a fɛmɔgɔw u kana bandaw minɛ ka Muktar Wade minɛ u y'o minɛli min kɛ sa Asimi Goyita nani yɛrɛ kɛ u yɛrɛ sɔrɔlasi yɛrɛ damaw n'o kuntigi ye Asimi Goyita ye ale de nani yɛrɛ kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye komi ale tun y'o dankan ye a ko k'a ye fanga minɛ o fanga minɛni min kɛ jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigi kan sariyasun n'o ye cour constitutionnelle k'o ye yamaruya di ka fɔ ko komi jamanakuntigi o bɔra jamanakuntigiya la ko min tun ye a ka danga ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'o kɛra jamanakuntigi ye o ye sira dili min kɛ o colonel Asimi Goyita de ye i kale k'i siɲɛ kunungo a bɛ fɔ min ma ko prêter serment ka layidu ta jamanadenw ye k'i kale k'i siɲɛ ko ɲɛmɔgɔya min kalifalen don ale la bɛnkan dɔw bɛ yen saritikan dɔw bɛ yen tɛmɛsira dɔw bɛ yen kɛta ni fɔta dɔw bɛ yen k'i kale k'o siɲɛ k'a tɛna o layidu ninnu bɔrɔtɔ o de kɛra kunungo jamana kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ n'o ye cour suprême ye a ye a kɛ o kɔrɔsigi ninnu de ɲɛna o kalikasiɲɛ min kɛra
otuma jamana kiribulon mi no be faso kiribulon bela jeleni sanche no yi Cour suprême o sorla ka sigi fangana ka bila ka taa baara la o siratigɛ de la sa jamana fanga ɲɛmɔgɔya bulon kuluba a ɲɛmɔgɔ kura o de Asim Koyita ye a nakan ye fɛn min ye ko a bɛna jamana bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana min n'a burujalen jamana min jigila tigɛlen don jamana min ni a kɔnɔ guwan bɛ jamana min ni a bɛ nimakaran na ka sabu kɛ gɛlɛya banbali minnu n'olu kolokololen don Mali kɔnɔ yan n'o bɛ ɲini ka furancɛ bɔ bi Asim Koyita ko a ye mɔgɔw wele ka taa jamanadenw bɛɛ lajɛlen u ka se ka fara ɲɔgɔn kan a y'a ɲini diɲɛ yɛrɛ a magwɛnkɛbaw diɲɛ setigi jamanaw Mali yɛrɛ magwɛnkɛbaw cɛsiri minnu n'u bɛna boloda Mali fɛ kuntilena kura minnu bɛna taa Mali fɛ Mali bɛ se ka dɛmɛ ka sɛnsɛn n'o sira ninnu ye cogo min a ko fanga tɛna kɛ jamana nafolo burujaba ye tuguni jamana nafolo ana makaran ana bɛrɛ jamana ka nafolo tɛna don tiɲɛni daw fɛ tuguni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a ye o dantigɛli kɛ ka fɔ nafolo min n'o bɛ di furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma wala jamanakuntigi ma o nafolo in a bɛ taa se fɔ wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 na san o san o nafolo mugu in ka fɔ n'i y'o tila 3 ye ko ale na o 2 ta baara minnu n'o ye jamana yɛrɛ jamanadenw ka hadamadenya caba minnu ni o kan ka kɛ ani fɛn minnu ye kɛnɛyakow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na fɛn o fɛn ye ji ɲuman sɔrɔta ye ani magwɛ minnu kan ka ta kɛnɛyako la jamanaden minnu ni kɛnɛya kɔnɔ guwan bɛ u la u sigiyɔrɔ la ni gɛlɛya bɛ yen ko nafolo n'i y'a tila 3 ye ale bɛ 2 ta k'o don da fɛ an balimaw min ye Asim Koyita ye Mali yɛrɛ ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko force spéciale ale de y'o kɛlɛtigi ye nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bila jama ɲɛ jamana joli a n'a dabali tigɛli o fɛɛrɛw a ka kɛ o ɲɛmɔgɔ ye nin kalikasiyɛn min kɛra kunungo a ye jɔda ni jɔyɔrɔ kura ta k'a d'a ma a kɛra fangabondaso minnu n'o ye jamana yɛrɛ fangabondaso ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna jamana marabondaso ɲɛna lasigiden minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan jamana wɛrɛw ka ciden minnu bɛ a kɛra olu ɲɛna a kɛra politikimɔgɔw ɲɛna a kɛra jamana dugulenw ɲɛna Mali yɛrɛ ani banbanciw tun y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn u bɛn ka wale sɛbɛn min na n'a bɛ fɔ o ma ko accord pour la paix et la réconciliation o kolatigɛlaw fana tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra sokɔnɔso min a tun falen don i n'a fɔ dakɔnɔ ye a ko daminɛ na kabili nɛgɛ ɲɛ 10 dalagosila ni pango 30 ye min ye colonel Asim Koyita ye a yɛrɛ n'a furumuso n'o ye Lafiya Jalo ye fana tun bɛ kɛnɛ kan nin ko in a ɲɛmɔgɔya bɛɛ lajɛlen tun bɛ Cour suprême n'o ye jamana kiribulon min n'o bɛ faso kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ o ɲɛmɔgɔba n'o ye Wali Wagade a kɛra o ɲɛna nin kɛra dugulen kɛnɛsigi ye min jamana dantigɛlen ni sigi ka sariya sun n'o ye Cour constitutionnelle ale ye sariya kolo min ta n'o de ye colonel Asim Koyita ka sugandi ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye o sariya kolo a kɛra o kalanni kɛnɛ ye Mamutu Timbo o kɔfɛ o ye kuma ta a ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ Asim Koyita ni jamanakuntigiya ka kan laɲini min bɛ yen n'o ye k'a sigi fanga na faso tɔgɔ la ko bɛ se ka kɛ faasi nka a y'o fɔ kɛnɛ min kan a ye hakililajigin kɛ ka fɔ kalikasiyɛn min kɛra Asim Koyita fɛ septembre kalo tɛmɛnen ko da tɛ se ka don kuma la komi jɔyɔrɔ min tun b'a bolo k'a sabu kɛ o ye ko a bɛ se ka bali ka laɲini min de don n'o ye k'a sigi fanga na ko o bɛ se k'o bali wa ko o tɛ se k'o kɛ fiyewu nka Asim Koyita yɛrɛ ka kalikasiyɛn ye u nana laban o kalikasiyɛn kumaw de fɔli la mɔgɔ minnu y'o kumaw kɛ o ye Mamutu Timbo ye komi nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nazarakan de la basila bisimila an k'a lajɛ n'an sera ka min kɛ bamanankan na an b'o kɛ bamanankan na bisimila an balimaw baara in daminɛna ni fɛn min ye o ye minnu bɛ n'olu bɛ kɛ kɔrɔsigi kolo min n'o ye Asim sigi fanga na Cour suprême o ɲɛmɔgɔw o kɔrɔsigiw o ye a kuma ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ n'olu de ka dantigɛli ye Abdurahman Mayiga n'o ye kɔrɔsigi ni bilasiralikɛla ye Monsieur Mohamed Abdurahman Mayiga conseiller
Madame Keita Djeneba Karabenta, conseiller, Monsieur Azer Kamati, conseiller, Maître Doukouri Kadija Traoré, conseiller, Madame Ba Hawa Toumanio, conseiller, Maître Maliki Ibrahim, conseiller, Monsieur Dembatal, conseiller, avec l'assistance du Maître Abdoulaye Borj, greffier en chef. Je vous remercie. Merci bien, Madame la greffière en chef. À présent, Dabina Barami Mina Ke. La parole est à Monsieur le procureur général. Kumabe Jimana Sharia Ukoloshili Ani Umatrafaba Kumababolo. Ni Momi Ale de Cour suprême no ye Jimana Kribulumi no be Jimana Kribulum Bela Jeleni Sanje Unyemoba no ye Wafi Wagadi Ale de ye Asimun Kuita Sigili Fangana Anakanga Kalkashie Minge Akulatika Ube Ale de Bolo. Pour ces réquisitions. Monsieur le procureur, vous avez la parole. Merci, Monsieur le Président, de me donner la parole. Allez sur la ka kumataka di Cour suprême ire Obama. Allez sur la ka kumataka di procureur général Manoy Mamadou Timboye. Allez yedandigelika minunke udandigelika nunuflene. Monsieur le Président, Jimanyemgo emimbe kenekaya kundigi de la transition, chef de l'État. Franche Fanga kundigi ba. Ni Jamana Marakundigia be Ebolobe. Monsieur le Président de la Cour suprême. Jamana Kiribulu Mimbe Kiribulu Mbela Jeleni Sanche Unyemgoba Mimbea. Monsieur le Président du Conseil national de transition. Jamana Krosiki Kulumi Zigilendo. Franche Fanga Naleye Jamana Franche Fanga Nyemo Uka Krosiki Noluye Shariau. Ani Jamana Erebe Boli Sram Nunga Kundigi Mimbe Nabe Kenekaya. Messieurs les présidents des institutions de la République. Fanga bunda so minumbe anfe mali konaya akuru kara ubela jele unyemo minumbe keneka. Messieurs les anciens chefs de l'État. Jamana kundigi koro minumbe noliye mali jamana kundigi koro ye amunumbe keneka ya. Messieurs les anciens premiers ministres. Franche fanga marablum nyemo no ye gouvernement nyemo ye amunumbe keneka ya. Abifolu de mako premier ministre. Messieurs les secrétaires généraux des cabinets ministériels. Comme ministrité folo. Minunye jamana ministri bunda so kula tikela unu kunyana bola uye amunu mekene kaya. Monsieur le vice-président de la Cour suprême. Jamana kribulombe no ye kribulombe be jamana kribulombe la yeleni sanje no ye Cour suprême ya nyemgo na nyemgo danga mimbe kene kaya. Messieurs les conseillers de la Cour suprême. O kribulom kele akorosiki munu nablas ralikela uni akoloshili kela munu mbeya. Messieurs les avocats généraux de la Cour suprême. Shariatiki munu no luye jamana hake sharia matrafa ba munu no be jamana ka hake yini kirila ani sharia ko la munu be keneka. Monsieur le secrétaire général de la Cour suprême. Kiribulumi no be jamana kiribulum bela jaleni sanje ukula tigala no kunyana bola munu be keneka. Des avocats. Sonal do mbaga minu nulu be mu sonali do kiribulum kono. Monsieur le gouverneur du district de Bamako. Fangaka chesgemi no Bamako marabu bulo. Madame le maire de la commune 3 du district de Bamako. Bamako sigida samana onyema sukandile mimbe ye nabe kenekaya. Mesdames et messieurs les représentants du corps diplomatique. Messieurs les notabilités traditionnelles et religieuses. Musoni chemunu ni oluye jamana wore kachide no lasigidumbe onfea. Cheni musomnumbe no luye lala kulatikela unenye moye jamana inkonoya. Honorables membres de la famille judiciaire, tout corps confondu, pris en vos rangs et qualité, tout protocole observé. Minumbe no luye jamana kiriku unyana bobo ye kiri sharia dandigele ana koloshili kiri tikeli latike bobu beni joyoro beni ka keta amunumbe kenekaya. Invité. Namba minu wilela maba minu wilela ninkeneka obela jele. La cérémonie qui justifie notre réunion ce matin en audience solennelle de la Cour suprême du Mali. Jamana kiribulumi no be jamana kiribulum bela jele ni sanje o ukala nyini kono ni jamala jeng no jamana ereka lada laje baye ni kenen sige kun sabuyo ye bi. Outre qu'elle symbolise
la conformité à une pure tradition républicaine. Il en faut n'ingoni la time de la time mi ni faso tasra ni faso bulisrado ni wale inkelila. Possède d'une stricte exigence légale, à savoir par application de l'article 10 de la N'ingoni la wale ali de jamana sharia ayi ni dandigali ni wale ninkeli waleya naka sharia kuloy de la transition. No be franje fangai asigili ana marachogo kufo. L'investiture en audience solennelle de la Cour suprême du Mali du chef de l'État. No de jamana kundigi akanga sigi chugomina akanga ke chugomina nu olla waleali udeni En la personne du colonel Assimi Goïta, nouveau président de la transition. No te mogore we Assimi Goïta de nale franje fanga nyemo kurai. Monsieur le président de la Cour suprême, Kriblumi nabe jamana kriblum bela jele ani sanje ngambe ema. Mesdames et messieurs les conseillers, Ika korosigi chemani musuma minumbea. Hey jama, ninkene sigi tegere fo yorote anyi tegere te fo jien tegeni tegere folie. Monsieur le président de la Cour suprême, Kriblumi no be jamana kriblum bela jele ni sanje o kundigi ba emimbea. Mesdames et messieurs les conseillers, Ika korosigi chemani musuma minumbea. suivant correspondance numéro 229, date du 2 juin 2021, Jenkalo klefla samba flani samgwani kele sabeminu ni o sabai ni mbeka misalia oma. émanant de monsieur le secrétaire général de la présidence de la République, Ni abora jamana kuntigi bulu kolatigela na boro yoro ka ansoro. il est demandé à monsieur le président de la Cour suprême du Mali Atunyini na kiribulumi no ye jamana kiribulumi no be jamana kiribulum bela jeleni sanje la yini tunyo lasoro. de recevoir la prestation de serment de monsieur le président de la transition, chef de l'État. Kanyini kafo jamana franje fanga nyemo ka la yini kafo aka dandige ana kalika chien uka la waleya. Cette requête devant faire l'objet de traitement en audience solennelle de O la yini mimbe nu tunkanga ke inafo ambe kenesigi min kene kambi. la Cour, c'est dès lors à juste titre Otuma ani keli kakan que nous sommes réunis ce matin pour les besoins de la cause. ambo kenesigi de labi amunu ye kiribulon a kiribulon kenesigi bawye. À cette occasion, O sera de la sa. à d'autres déjà, la loi a prévu que le ministère public porte la parole à l'audience Sharia ye siradi kafoni nin kene misigi. Jamana ni yoro faba ni nyona kenesigi la kuma kadama. pour notamment dire ses sentiments, Aka ngania ye miye ani aka miria ye miye akufo. faire connaître ses appréciations sur la cause à juger, Aki ale miye jamana ka hake ni matrafa bai aka dandigele ke ni kulatige mi wala ni kirisigi mi no be sinabi. et délivrer ses réquisitions quant à la suite qui convient de réserver à cette demande de prestation de serment hors du commun. Ni mi ni nde digi ka kuke taye yala aya famu jugumi jamana yere oka hake munye ni ngoyiga yala kudu kumi jamana ka temesra jumei ako bela jelen dantige. Il appartient donc au ministère public Otuma akobe jamana yere kiri nabi ke jamana fela jamana ka hake jamana ka kundlina ale de yo lafasa baye abi wajibiya ningene ga kuma ka dama aku bela jele fese akafamu en prenant la parole en cette circonstance solennelle. akapmata ki dandige ni furba kene ga krengreni yana De donner son point de vue aussi bien quant à la forme, aka en termes haklinai de recevabilité de cette demande, aka haklinai jumei la nyini mi no kene zigi kunye uye abi benwa ati benwa no de franje fangai akundige sigi dandigele yala ani keli kakanwa ani keli mangawa
o jalatigɛli b'ale de bolo wa ale de kan k'o fɔ nin kɛnɛ in kan. Sur le fond, en termes de bien fondé, yala nin kɛnɛ in sigikun dalu b'a la wa dalu t'a la wa ani kɛli ka kan wa ani kɛli man kan wa nin kɛnɛ in sigili laɲini minnu n'olu bɛɛ senna yala o laɲini ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ wa. de la dite requête. ni laɲini ninnu n'o de ye furancɛ fanga kuntigi sigi a ka kaleka siɲɛ jamana ka sira d'a ma yala o bɛ bɛn wa yala o tɛ bɛn wa. Mais avant d'entrer dans le vif du sujet, yani an ka nin ko in yɛrɛ an ka ko daminɛ préfet la. Suivant ce double point de vue, permettez-moi, mesdames et messieurs, a y'a to cɛ ni muso minnu bɛ yan a ye sira di ma. de faire ici une brève présentation de monsieur le récipiendaire. min n'a fɔra ka sigi jamana kuntigiya la ni o laɲini de bɛ yen a y'a to dakuruɲɛ damadama k'o fɔ nin cɛbɔ in kan jamana kuntigi ɲini wala jamana kuntigi kalikasiyɛn min n'a ka laɲini o ye yanni kɛnɛ in sigili ka kɛ a to n ka dɔɔnin fɔ nin cɛ in kan fɔlɔ. Et aussi d'effectuer le survol de son parcours professionnel. a ye baara minnu kɛ kabila ka baara jujɔn fo ka se bi ma tɛmɛna tɛmɛsira minnu fɛ a ye jɔnjɔn minnu sɔrɔ a ye ŋanaya minnu kɛ n da ka don o la dɔɔnin. Qui est donc le colonel Assimi Goïta? yala jɔn de ye colonel Assimi Goïta in ye dɛ. Monsieur Assimi Goïta est natif de Bamako. Assimi Goïta ye Bamako woloden de ye. De nationalité malienne. fasoden don maliden don. Il est colonel de l'armée malienne. Mali sɔrɔlasi jalatigi don a bɛ fɔ min ma ko colonel. Il était jusqu'à une époque récente le commandant du bataillon autonome des forces spéciales. kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o ye Mali kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye a ye o kɛlɛtigi ye fo ka se bi ma fo ka se nin waati laban ninnu ma. Et des centres d'essentiel de son parcours professionnel se présentent ainsi que suit. o tuma a ka baara yɛrɛ siratigɛ la a tɛmɛna tɛmɛsira minnu fɛ o cogoyaw de filɛ nin ye. Il est officier sortant de l'école militaire interarmes de Kulukoro, EMIA. EMIA Kulukoro l'école sɔrɔlasi jalatigi kalanso min bɛ a ye kalan kɛ a ka kalan forela ye. Et appartient à la promotion Mamadou Koulibaly. Mamadou Koulibaly cɛden minnu tɔgɔ dara Mamadou Koulibaly la o kalan bolo ale ye o kalan bolo den dɔ ye. À sa sortie de l'EMIA, don min tuma min a tilala EMIA kalan na. Assimi Goïta choisit de servir à l'armée de terre, spécialité armes blindées et cavalerie. a nana kɛ Mali kɛlɛcɛw olu minnu bɛ kɛlɛkɛminɛn laminɛw n'o ye blendew ye a nana don o kɛlɛkulu la. Il est alors affecté au 134e escadron de reconnaissance à Gao en 2000. a laban a tɛna taa Gawo ka taa kɛ Mali ka kɛlɛbolo min bɛ a kɛra o kɛlɛcɛ dɔ ye. Puis il reçoit les affectations ci-après. o de kɔfɛ sa jamana y'a ci ka taa nin kɛlɛ daga ninnu n'a faso kɔnɔ ani yɔrɔ wɛrɛw. 2005-2008, san 2000 ni san 5 ka se san 2000 ni san 8 ma. au 123e escadron de reconnaissance de Kidal comme commandant adjoint. a tun bɛ Kidal kɛlɛbolo Mali ka kɛlɛbolo min bɛ Kidal a tun y'o o kɛlɛtigi danga ye. 2008-2010, ka bɔ san 2000 ni san 8 ka se san 2000 ni san 10 ma. il commande le sous-groupement tactique. 2008-2010, san 2000 ni san 8 ka se san 2000 ni san 10 ma. il commande le sous-groupement tactique numéro 3 dans le cadre de la lutte contre les groupes armés et les narcotrafiquants à la frontière Mali-Algérie. Mali ani Algérie dancɛ la kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen min sugandira Mali fɛ n'o ye banbanjikulu minnu ni drogue feerela ni tiɲɛnikɛla minnu bɛ Mali ani Algérie dancɛ la kɛlɛbolo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faso fɛ o kɛlɛtigɛ o kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ tun y'ale de. 2011-2013, san 2000 ni san 11 ka se san 2000 ni san 13 ma. il commande la 2e compagnie de soutien puis le 37e régiment de transport. Mali ka kɛlɛbolo minnu n'o ye magwɛn kɛlɛbolow ye minnu bɛ kɛlɛbolo tɔw magwɛn a kɛra o ɲɛmɔgɔ ye. Après plusieurs affectations et opérations dans le Grand Nord du Mali, o kɔfɛ a ye bonya caman sɔrɔ a ka cɛsiri la jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla o lakana na a taara yɔrɔ caman a ye bonya caman sɔrɔ o siraw fɛ.
Gao, Kidal, Menaka, Tessalit, Tombouctou. Gao, Menaka, Kidal, Tessalit, ani Tombouctou ayo beke. Il décide de se porter volontaire pour servir dans les forces spéciales en 2014. Samba flani santani nani ayere ye akambo kelebulu kerengereni minu nu kanka labe malife kono gwa kerengere minu me kolu nyenyeni ayere kambo u keleche anu kele dinyana. Il est breveté de l'enseignement militaire supérieur numéro 1 en 2014. Samba flani santani nani uye jalakura dama. 2014-2015, il occupe plusieurs fonctions, dont celle d'officier d'état-major au centre opérationnel interarmes de l'état-major général des armées. Mali kelebulu daga belajele ukanyi mwoya bunda sumimbe akera kundigiye ayiko chamandlai. Et celle de chef de division opération de l'état-major armée de terre. Jamana kelebulu mi no ye duguma kelebulu ye. Akera unyamgo kerengerene fana ye aye joda chama mfai. Novembre 2015. Fokase samba flani santan duruma. Le colonel Assimi Koïta est détaché en qualité de coordinateur des opérations spéciales du ministère. Unana joyoro kura de ama o joyoro kura o de ye Mali solasi ubela jele ubije ka bara minunge. No jamana tangani barai uku nunduni ani uku senzeni aijoro ke ufunana. De la Défense auprès du ministère de la Sécurité en 2015. Samba flani santan durula koni. De l'hôtel Radisson Bleu. Hali donjingi sumimbe ani pufali kela ulu tara damlelike uku nyanaboli akajo dabu yanuna uku nyanaboli nyemgoya tumbale debolo. 2016-2017. Samba flani santani woro kase samba flani santani wolo lama. Il est nommé commandant de l'unité opérationnelle du bataillon autonome des forces spéciales déployées à Sofara, celle de Djéné, région de Mopti. Mopti Malika kele daga mimbe Sofara. Ukele kundigia uku nyanaboli. Funveye chenigela ubeni. Ukulatike nyemgoya dirama. Depuis juillet 2018. Kabli samba flani santani segi juillet kalola. Il assure le commandement du bataillon autonome des forces spéciales et des centres d'aguerrissement. Kelebulu mimbe nuyi kelebulu kerengereni solasi yorobe lami kelebulu kerengereni minu na kuni lami kuke ngana uye unyimu baya utaraka dama. C'est dire qu'il a été engagé à plusieurs reprises en opération au nord, au centre du Mali. Okuma kunye femiye jamana koronfe ani mufti marala kele chamangera faso fei atiyu kele nganaye atiyu kulatikelaw ya atiyu nyemgodoy. Et en opération extérieure au Darfour, Soudan. Hali Mali kele bulum mlakata jamana kokan ina fo Darfour ani Soudan ayo bara fanake Malika chedu minu sorlasi minu chira kata kana sawati o jamana ko fole nununa. Toutes choses qui lui font apparaître comme un officier de grande valeur. Mimbela jere dalu mimba jira kafo niye sorlasi jalatiki ngana dode. Comme en témoigne par ailleurs les campagnes militaires auxquelles il a pris part. Kele bulum kele munum kerana nindu no la nansindu no bela yelena. Que si après énuméré, ainsi que les décorations si après qui ont été décernées. Ani sorlasia jalatikia ana bunyemunu nulu daraka. En termes de campagne 2020 et à l'opération Maliko. Samba flani samwa kelebulu mi labena no ye Maliko kelebulu ye. 2016-2019 opération També. Samba flani sandani woro kase samba flani mugama kelebulu minu fana labena. 2013-2014 opération Maliba. Samba flani sandani saba kelebulu mi labena nuka mako Maliba kelebulu ayi jonjon soro fana la. 2011-2013 opération Badenko. Kelebulu mi fana labena no ye Badenko no ye kelebulu ye no ye jamana kuma woli kelebulu ye bunye dara kan kai nganaye. 2006-2010 opération Jigitugu. Kelebulu mi fana labena bavali kela ukeleli la no ye Jigitugu ye atumbu fana kene kan wayo o jonjon fana soro. 2004-2005 opération Asalam 2. Atalande fala ye kelebulu labene faso fe ka bavali kela ukadaga wele ayo ngana ya akero ngana doye.
2003-2004, opération Assalam 1. On y en a kelebulu munu ni o kelebulu willa faso fe atumbo fana senve wa aye nganaya soro keneka. En termes de décoration, bunye munu dira ma ka sabuke aka kele masaya yi. Jazakallah. Il a eu la décoration de grand officier de l'ordre national du Mali. Malika Jonjo Mimbe no ye officier de l'ordre national du Mali ye kwa yo soro. Croix de la valeur militaire. Sur la siya ere jalatigiya no ye croix de la valeur militaire ayo fana soro. Médaille du mérite militaire. Sur la si minumbe no tara kele dala no ye kele ke ni chefarinya ye akakani bunye mi ye o kene kan ayo fana soro. Médaille de la défense française échelon or. Fransika uyere uka bunye jonjon mi mbidi uka solasi uma ufana dodiram. Médaille commémorative de campagne opération Jigitugu Maliba Balenko. Hala fait Mali konaya kelebulu dolla bena Jigitugu ayi bara minke ola ubunye masegi jonjon fana dirama. Médaille commémorative de campagne Flamme de la Paix. Beni karama segeni so lazim nyu bara nyimonge ubunye masegi o jonjon fana dirama. Médaille commémorative de campagne des Nations Unies au Darfour. Jen jamana yerma horayene uluka jere tomba no Nations Unies atalim atara umi fana keneka jen jamana yerma horanyo nye jonjon dama kwa bara minke onyana ni colonel Asim Goïta koni international a suivi plusieurs cours supérieurs de perfectionnement sur la sia yere doni adongo atara jamana ko kan kato kalancha mange abiseka famia soro chomi soro sia bara la yo chamanke en France à l'école des trains. Atara français aya kalanke 2008, l'école d'état-major au Gabon en 2015. Atara kalanke gambo solvasia barala. Le cours d'opération spéciale de lutte contre le terrorisme à Garmisch en Allemagne. Atara Allemagne minu ye provali kelauye olu keleli kalan atara odege Allemagne. Le cours des forces d'opération spéciale à Tampa en Floride aux USA. Atara l'Américain nga jamana ka ngata solvasia kalanke fana. Voilà, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les conseillers, notre honorable récipiendaire présenté sommairement dans son état civil. Ningoni kumandamana de minu fora mami ni ambu ka kene kan naka nga sigi jamana kundigala temna temesra minu fe ay chesir minu nga ay jonjo minu zoro ay ngana ya bara minu nge ni do de fole alla aw biseka famia ke chogomi amunu ye ngene bayi anyemgo kumbrao anyemgo bawye akaseka do famu ninche inga temesrala. Puis dans son parcours professionnel. Akabara ere ayemi bara minu nge sur la ziala anye do de fola. Arrêtez le... En notre cours pour la prestation des serments. Otuma sisansa ayere bina kalikashie mi nabe sigi fangana amino kuma de ke sisan. La requête à vous présenter, je vous l'avais dit, c'est en vertu de la correspondance numéro 229. Ina fonya jiraula chokome amekene sigili mina no ye kalikashie asimu ko itaka kalikashie faso dewnya abina sigi kundigia mina. Allah wale ali abitali ke sharia kolo de kan. Daté du 2 juin 2021 émane juin kalo le flatmene ni ayre bora. Monsieur le secrétaire général de la présidence de la République. Jamana fanga kundigia bulu ode sebenja ma sebemi kanyini amfe amekene mi sigili o kene kambi. Monsieur le président, ningo nyemgo ba eni sigili ndoya. honorable membre de la cour, kiribulu mi no bina sigi fungana o kiribulu nkoro sigi minu au minu bele jelembe ya. la demande de prestations méritant d'être examinée aussi bien en la forme que sur le fond. Ambe la nyini mi nano ye ka asimu sigi franchafra kundigi yala na sigili ka kanwa nana kaka dalu jumei wala nana manka dalu jumei aiseka sigi fungana sira be seka dama wa ansigi kunyode. Le ministère public se vertira de donner comme si après ses sentiments ainsi que son point de vue sur cette double question juridique. Yare mi foni ngoyinka minye ukulatikala efaso kono aka hakilina ta efemi dalu munu mbabolo asigili na asigili balia otuma kuma de binafo. Sur la forme, yala ani kelika kanwa. Il est à rappeler que la Cour est saisie comme à l'ordinaire au moins d'une demande formelle. Ni yayi an ye ni ngene zigi
laɲini dɔ de sera an ma o laɲini nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'an lasɔrɔ laquelle n'est soumise de par la loi à aucun formalisme particulier en défaut de la forme écrite perepere fɔ nin ko in kun kan sa à la recevabilité de la demande de prestation du serment n'o de ye Assimi Goïta yala ani kale ka siɲɛ ka kan wa a kan ka sigi jamanakuntigiya la yala n'a kale ka siɲɛ ninnu ka kan wa le serment du colonel Assimi Goïta n'o ye Assimi Goïta yɛrɛ ka kale ka siɲɛ ye jɔda min jɔyɔrɔ min bɛna d'a ma faso tɔgɔ la faso fɛ au demeurant toujours en la forme aucune fin de non-recevoir ne saurait du point de vue du ministère public être invoqué pour faire obstacle à la recevabilité de la demande de serment tel que le prétexte ale yɛrɛ bɛ i kale ka siɲɛ min n'a bɛn'o kɛ dalu jɔnjɔn si tɛ sabu foyi tɛ min bɛ se k'a fɔ a ka laɲini ni a tɛna ɲɛ sɔrɔ ka sabu kɛ jamana yɛrɛ sariya bolo taasira ye du motif suivant lequel le colonel Assimi Goïta avait déjà prêté le même serment dans un passé récent. Ka dalu kɛ fɛn min ye Assimi Goïta ye ni yɛrɛ ta siɲɛ fɔlɔ ye sabu a nana nin kɛnɛ kelen in kan waati tɛmɛnen ninnu na ka na k'ale ka siɲɛ kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya dankan na. Comme une certaine opinion publique tente de le faire accréditer. Sur le fond maintenant. Dalu ye jumɛn ye ni ko i bɛ nin ko in jukɔrɔla yɛrɛ lajɛ ni sabu ye. Quid donc du fond de l'affaire? Nous sommes en pleine période de transition. Les demandeurs suivant l'arrêt numéro 2021-2 du 28 mai 2021 de la Cour constitutionnelle du Mali jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun o kɔlɔsila kiribulon o ka latigɛw la a revêtu la qualité de président de la transition chef de l'État. A ye jamanakuntigiya furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya a ye a halalaya a ye Assimi Goïta halalaya n'o sigili ye n'a ka n'o ka kan. Le dit arrêt de la Cour constitutionnelle, après avoir constaté la vacance de la présidence de la transition, tuma mina nana ye k'a fɔ jamanakuntigi tɛ yen tuguni ni jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun kiribulon ye o kɔlɔsi waati min. Suite à la démission de celui qui en était le titulaire, ka sabu kɛ bandaw min tun y'o ɲɛmɔgɔ ye n'o yɛrɛ ye a jɛnna ka o kuntigiya bila. A décidé comme si après. Ale o kiribulon n'o ye jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun kiribulon o ye jalatigɛli kɛ ka ban. Article 2 sariya kolo filanan dit que le vice-président de la transition exerce les fonctions, attributs et prérogatives du président de la transition. O tuma min tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Assimi Goïta ye komi jɔyɔrɔ in jamanakuntigiya jɔyɔrɔ langolonyara o tuma olu ye sira de ye k'a fɔ a kana jamanakuntigiya la. Pour conduire le processus de transition à son terme. Cogo min furancɛ fanga in a bɛ se ka fori cogo ɲuman min na o jamanakuntigiya de taara ka di Assimi Goïta ma. Article 3 sariya kolo sabanan dit qu'à compter de la notification du président arrêt, kabili bulonubila kɛra o sɛbɛnna don min le vice-président de la transition porte le titre de président de la transition. furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dangan ale nana sigi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔbaya la ɲɛmɔgɔ fɔlɔya la kabili o don. Fin de citation. ɲɛfɔli kɛra cogo min. En vertu donc de cet important arrêt, i n'a fɔ nafa min bɛ jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun ka jalatigɛli in na. La Cour constitutionnelle du Mali, min ye jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun kɔlɔsilikɛlaw ye. en vertu donc de cet important arrêt de la Cour constitutionnelle du Mali, ale ye sira di i n'a fɔ jamana yɛrɛ a sigi kan sariya sun kɔlɔsilikɛla tun ye sira di cogo min. Assimi Goïta, qui de notoriété publique portait le titre de vice-président de la transition, ni Assimi Goïta min n'ale tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dangan tun ye
porte désormais le titre de président de la transition chef d'État. Assimi Goïta min tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dangan ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ baya taara k'a d'a ma wali jamana yɛrɛ kuntigiya taara k'a d'a ma a kɛra jamana kuntigiba ye. Monsieur le Président, honorable membre de la Cour, nin kɛnɛ in sigili ɲɛmɔgɔ baya bɛ min bolo ani kiribolo min bɛ yen n'o ye jamana kiribolo min bɛɛ lajɛlen ni sancɛ n'o ye Cour suprême ye a kɔrɔsigi minnu n'aw bɛ kɛnɛ kan yan. c'est donc en qualité de président de la transition chef de l'État o tuma jɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ baya ye ani jamana kuntigiya min ka sabu kɛ o min b'a bolo bi. que le colonel Assimi Goïta ici présent colonel Assimi Goïta min n'a sigilen bɛ yan. présente requête pour se soumettre à la formalité de la prestation de serment. O tuma sera dira ma a kana ka n'i kale k'i siɲɛ jamanadenw ye. prévu par la charte de la transition. I n'a fɔ jamana yɛrɛ furancɛ fanga dantigɛli ni sigikan ni a chartikanw ye min fɔ. laquelle est l'acte fondamental de la transition en cours dans furancɛ fanga min n'o bɛ sen na n'ale y'o dansigili ani o kun sigikun ye. dans la vie de notre État. n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka jamanaya kɔnɔ. ainsi que dans le cheminement de notre nation. ani n ka jamana bɛ kuntilenna minnu ta a bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo min. cette qualité lui a été reconnue. I n'a fɔ nin hakɛ min ani nin jɔyɔrɔ min ni diɲɛ kɛra ka sira d'a ma ka kɛ o ye. c'est à juste titre dès lors. o ni kɛli ka kan o kɛkun b'o la wa o ye ko bɛɛ n ta yɛrɛ de ye mun na. c'est à juste titre que dès lors le colonel Assimi Goïta est fondé à se prévaloir des dispositions claires. o tuma mun na sabu min ye Assimi Goïta ye laɲini ani bɛnkan minnu n'o ye bɛnkan jɛlenw ye ka nɔgɔ bɔ a la pewu. strict de l'article 10 de la charte de la transition. I n'a fɔ furancɛ fanga in a chartikanw ye minnu fɔ o fɔcogo perepere-latigɛlenw na. au fin de se voir adjuger les bénéfices d'une investiture digne d'un chef de l'État. o tuma jamanakuntigi bɛ sigi cogo min na Assimi Goïta fana n'u sigicogo de ka kan bi a ye o halala ma dɔ ye min n'u fana ni o sigikun n'u sigikanw ka kan an'o sigicogo. lequel texte dispose en effet que le président de la transition au travers de la cérémonie d'investiture. o sira de kan sa furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ min ni a bɛ sigi a sigikun a n'a sigikan o lawaleyalen nin cogo in na tan. avant d'entrer en fonction. yani a ka baara ta kɔni. prête devant la Cour suprême le serment suivant. a ka kan k'i kale k'i siɲɛ jamana kiribolo min n'o bɛ jamana kiribolo bɛɛ lajɛlen ni sancɛ kale ka siɲɛ min n'o bɛ kɛ kun jamanakuntigi bɛɛ b'o kɛ a n'o kɛli ka kan. je jure. n bɛ n kali k'an siɲɛ. devant Dieu et le peuple malien. k'an kali ala ɲɛna k'an kali fasodenw ye. de préserver en toute fidélité le régime républicain. k'an kali k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen na n bɛ n cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na foroba faso min ye Mali ye a bɛ fɔ min ma forme républicaine i n'a fɔ jamana in bɛɛ ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kan jamana na jamana ye o labolili o lawaleyali ye Assimi Goïta ma wajibi de jamana bɛ mara ni maracogo min ye yɛlɛma tɛ se ka don o maracogo la fiyewu. respecter et faire respecter la constitution. jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan n'o ye constitution ye a bɛ matarafa k'a tanga k'a bonya ka bɔ Assimi yɔrɔ ani fɛɛrɛ ni dabali min b'a to o lahalaya kelen in bɛ kɛ bɛɛ fɛ faso kɔnɔ o baara kɛli ye Assimi ma wajibi de. charte de la transition et la loi. sariya min n'o ye furancɛ fanga in sigi o chartikanw labɔtoli ani jamana sariyaw matarafali o kɛli ye Assimi ma wajibi de. remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur du peuple, de préserver les acquis démocratiques. jamana yɛrɛ dantigɛli ni a bɛɛ y'a foroba ka faso kɛ foroba ye jamanaden bɛɛ lajɛlen o labatoli o ye Assimi ma jagoya wajibi de a bɛ fɔ min ma ko démocratie kɔni. de garantir l'unité nationale. min ye jamana ka kelenya jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛli a n'o lawaleyali o ye Assimi ma wajibi de. l'indépendance de la patrie. Mali ka kɛ kan hɔrɔnyalen jamana ye o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛli o ye Assimi ma wajibi de. et l'intégrité territoriale. jamana dugukolo tangani a matarafali a kɛsili ka bɔ farafarali ma dan minnu bɛ faso dugukolo ko la olu kɔlɔsili ye Assimi ma wajibi de.
Je m'engage solennellement mutuma ko asiminki ikale ki chien bela jelenya boy ki ikale benyana ateke dogula pamparan kaleduta et sur l'honneur ki kali adambe ana bokulola ki kali aka halalayala fasukunu à mettre tout en œuvre fongo fembe olanyini nu sabatisa fongo fe nu kranka ke mimbo sabati kafokabo bela jelenke pour la réalisation de l'unité africaine. Mi farafina yere ka faranyonga yi ki chesri chuku bela jelena obiseka la waleya chukumi. Voilà l'entièreté de la formule. Utuma asimunga kalka shenka nga keke chukumi na niya ke chukude. Il devra prêter tout de suite. Akanko de kesisan. Des engagements à prendre. Leidu kaminum ni kalka shemunum na binu fuke na binu uta. Suivant cette formule du serment. Sont clairement énumérés et nul ne peut s'y méprendre quant au sens. Machite mi meseka foku ma famu nya ki akera ninge jogola alla yini mi nye ka fokibi yere fore ka bola ko tseka kede et à la portée des termes utilisés. Ani nin koyi ngmanu nu vole abi sama ka se yoromi abi kando laidu kana jogo mi tseki yere kambo. Gageons que monsieur le récipiendaire ici présent otuma ni abeni la yini munu fangani kundigi ya ni yini nabo la yini kenekabi s'en servira comme d'un bréviaire. Akoke aka barabere akoke kalamene ayre bolo aka tasira na kataboloy. Il y a là dès lors monsieur le président honorable membre de la cour otuma o koni mana préféré ka banka ba ni jamanyamo ya par un tel serment prêté devant nous ninkali ga chiemi na beke benyana pamparan kenekanda un acte d'engagement de la ni ledukani leyu candidé par monsieur le président de la transition chef de l'État no binata franje fanganye mo fene jamana kundiyan na bina kalifala bi à l'adresse duquel je vais saisir cette heureuse opportunité ottoman ni mina ke kene dalu kene mi ne bina kesa pour lancer un appel kandaba kashi aye paraissant fort utile et bien à propos. Ni kuma nunu aki hakili to nununa aki miri to nununa de Excellence monsieur le président de la transition pronche fanga nyimgo bi asimi ko ida chef de l'État jamana kuntigi lorsqu'au sortir de cette cérémonie d'investiture ottoman ni bora ni ngere ingansa vous aurez été dûment installé dans vos fonctions. Tumami jamana yi nyimgo ya kalifaila ka isigi fungana jamana kalifaila ka jamana bara kalifaila tumami. Veuillez garder présent à l'esprit ce précieux engagement que vous avez pris. Serment qui se présente comme une sorte de tableau de bord. Kalikashim no bina kife ningo ninde ika bara bulo ninga tasra ibe ninde tui hakilila kinila siminini kanina wolea. Affiché devant vous, étant bien assis et calé dans votre fauteuil de chef de l'État. Otuma ikisigi ki chuku ika fanga kundigia ika jamana kundigia sigila kono tumami. Vous engage à un certain nombre de conduites utiles. Otuma obina wajibia ika tasira ni tabulu ni waledo ika ulu keika ketai kana ulu fonyongo ya fieu à tenir pour exercer vos fonctions dans l'optique exclusive de l'intérêt supérieur de la nation. Sigi kun foiti la funa kera jamana ka nafai tabulu foiti la funa kera jamana ka herai hami foiti la funa kera jamana ka hami. Il s'agit d'abord, monsieur le président, de préserver en toute fidélité le régime républicain de respecter et de faire respecter la constitution. Jamana dandigeli ni sigikan sharia sun no de mali boli chogoye mali mara chogoye mali ta chogoye iko labato wa ika dabali bela jelentiga ubiseka labato chogo mina funyongo tala fiu. La charte de la transition et la loi. Sharia ani jamana akaranga mara chogo mi mara chogo foi tseka ke fona kerawe. Cette formule d'importance capitale Ni nafaka boku sebe sert à prévenir les dérives vers le régime antidémocratique. Fango feno i dansago fanga marai jamana marachugo mi foriye nima ke o kechugo la dron
ni tun y'a kɛ o kɛcogo la a tun bɛ kisi ka bɔ dansago jamana fanga burujalen yɛrɛ ni nɔgɔ fanga mara a tun bɛ bɔ o kɔlɔlɔ n'o gɛlɛyaw la. Tel que la monarchie, ka fanga kɛ tiɲɛ ye fa tiɲɛ ye o tɛ dɛ. l'autocratie, ni nɔgɔ fanga jagoya fanga o tɛ dɛ. l'oligarchie et d'autres o n'a ɲɔgɔnna siw. le régime du JAR. Ici au Mali, on a parlé du régime Ma Famille d'abord. Yan da donna kuma min na ne ka kabila jamana mara kuntigiw kɔni ne ka du ne ka kabila ne fɛmaw fɔlɔ o ka dabila. Mes amis d'abord. n teriw fɔlɔ o ko tɛ dɛ i sigikun t'o ye. Moi d'abord. ne yɛrɛ bakun fɔlɔ i ma sigi o kama dɛ. Quoi qu'il en soit, Monsieur le Président, nous devons tous comprendre que les dirigeants au plus haut sommet de l'État, fanga fɛn kelen to hakili la jamana kuntigi tuma min na i bɛ fanga na. tirant les leçons du passé, ko kɔrɔ minnu tɛmɛna fanga kɔrɔ minnu tɛmɛna olu ye kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ ni maa min hakili to olu la. l'histoire récente de notre kɔsa in na kɔni min kɛra kɔsa in na ala ma mɛn. les leçons de l'histoire récente de notre pays est appelé à concevoir et à maintenir le pouvoir dans le récipient grandeur nature de la chose publique. Le mot république signifiant en latin res publica. jamana in foroba de don bɛɛ dama ka kan la faso ye fasodenw ta de. a ye nin kuma nin fɔ giriki kan na n tɛ se k'o bayɛlɛma bamanankan na ne y'a faamu cogo min a kɛra o ye nka tuma dɔ la a yɛrɛ bɛ lamɛnni la n'a y'a sɔrɔ ne ye fɛn fɔ min tɛ k'a ka n wele n bɛ taa a b'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ n ye kɔni min ye dantigɛli kɛ. La chose ou la propriété du public. Foroba jamana foroba de kan ka makaran koyi awɔ jamana bɛɛ de kan ka makaran maa kelen ko ti fɔ kabila ko fɔ tɛ fɔ du ko tɛ ne ko tɛ n faso ko tɛ muso ko tɛ n denw ko tɛ n jɛɲɔgɔnw ko tɛ n ka kabila ko tɛ jamana de ko don. Si cette condition était remplie, ni o lahalaya ninnu o laɲini ninnu kɔni ma fara kaban. Monsieur le Président, nin ko latigɛ ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo yan bi. pouvoir que vous êtes appelé à exercer. jamana kuntigiya min n'a baara bɛ ka d'i ma n'a bɛna d'i ma n'i bɛna sigi a sigilan kan sisan. Ne peut faire l'objet ni de confiscation. n'o kɔni kɛra purutili t'a la maa ka jamana kɛ nemuruba ye ka bɛɛ kelen d'a ma o bɛ bɔ a la paroni bɛ bɔ a la fiyewu bɔsili bɛ bɔ a la fiyewu. Ni de détournement, encore moins d'abus. o tuma dansago ni damatɛmɛ o bɛ ban. Ou d'excès. À vous comme à vos concitoyens. Ani ka jamanadenw asimu. Il nous incombe à tous le devoir citoyen de sauver. bɛɛ ka kan ka i jeniyɔrɔ fi faso kɔnɔ ka kɛ jamanaden ɲuman ye ka kɛ fasoden ɲuman ye. De garder et de respecter la République. min bɛ faso makaran ka faso tanga. Il s'agit ensuite, Monsieur le Président, o kɔfɛ sa Asimu Goyita faso kalifalen min kuntigiya min dir'i ma faso ɲɛmɔgɔya min dir'i ma. en vertu de ce serment, ni kali ka se in kɔfɛ de remplir vos fonctions i k'i ka baara fa i k'i mafa n'i ka baara ye i k'i ka baara kɛ ni cɛsiri ye i k'a mafa kuntigiya in i k'a mafa Asimu. l'intérêt supérieur du peuple et de préserver les acquis démocratiques. i ka baara kana kɛ foyi ye fo jamana ka nafa dɔrɔn faso ka nafa makaran faso ka nafa makaran faso ka nafa makaran fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ o ka kɛ ni jamana ka hɛrɛ dɔrɔn de o dɔrɔn laɲini de don. Cet appel d'égale importance capitale que le précédent, dont il constitue d'ailleurs le corollaire, la conséquence logique et d'actualité brûlante, en ce sens que les soucis qu'il prend en charge sont aujourd'hui au cœur même de nos préoccupations. anw yɛrɛw ka hami ye fɛn min ye o tɛ foyi ye jamana in kɔnɔ fo jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min jamana in bɛ se ka lafiya cogo min kana ani lakana bɛ se ka na Mali kɔnɔ hakili sigi ani ni lafiya o bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min.